Salam alaikum balma malien ma foko barkada balma kenya udenga do amara sila juri chercheur bien mercredi 18 octobre 2023 nouvelle UP nouvelle tumamba UP kunu tesalit ibaye kafo bambanchi wale tikla mo no chatekela kala we terroriste o ya ese ko be mali avion do pont kapri sanfala la men balma o ma fo mali armée ko ay kabako yola kunu chatka avion fana jigina donc aya partager amé do information ngono ani mali exploit ba do ke tuguni anga dugu do be ko jangu sa ko janga sagu amena ndado o fanala anga armée exploit bareke donc ibaye ka fa amna ke bara nu ne développer ka nga shérif ka fo chaque shérif tiamni aidara ka ko frati la shérif ka son ka ko fra la fra mu na kan bana padema tension diabète froudimi rendimi kodimi shérif ka numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 kanga kutubu nanga waliu fono e shekula sanakane belebele abese ko ateta te mochi ko kona gelara maliko la wuli beke ka segere na ya foya amba ka sheku sigile no e sukure ambe ofo ka kamwadam kamara fo ka sheku fitini no a denge aka foli belebele bia ale de kofora ka combien donc balmo na denga yoro ay denga ani buani makaka ngaka ay udaka wallahi dallu babulu donc otamelengo ga chaque sala fo kanjalo ale de fa ese ku dawda kanjalo fo ya foto bakura murke ka kuma manjani mo mo bala ma kan numéro duma inbox la donc balmo amedu anga sujet ko nala kunu mali avion ya yini ku beta tesalit ukanga ta alsa keleke mino ni keleke chew ka olu chaman blay donc au cadre konnala français kelen do katero sema mo nege umana nga avion ba fode ko be mugujugu fli nga avion ga sa uta to le mere kata do u shiso koro umso krefela la ka wobo tolla avion nato ki denga muguchi ula ka muguchi wera baro muguchi se avion so me aga fogo marfaka mboa ministre ba do aka rapport ko na la ko no ko muguchi be ko alsa ko insécurité ma ba donc to le me ude bolmo kunu mali anga avion bele ba fla jigina escorté par des avions chasseurs même bolmo anga avion nu jiginto we démonstration ke anga avion surali aéroport là est-ce que vous voyez ibaye u jiginto la u kumbera ni mugu kani terroriste nunu be ka mugu kan turuntu be ka mugu kan turuntu balma we chao parachuté de sur place anga chao jiginto para la balma marfa bu tegekele na para be tegekele ndoena balma be ka mugu chao jiginto chef fe kuma aéroport la menena no be mugu chila anga force spéciale jiginto para la ya be éliminer sur place anga drone tebedo olu willa ka releta ka yoro be fuye esia famu mugu kan ka boro yoro utara mugu kan be chatemne kisebe ka ti yoro ya be photographier ka cartographie ka image 3D bo ka bla ka état major la ordre di ko ka fewli balmo terroriste go posu fe mbe no e posu avancer fo tesite nya fa fo kidal masura mali armée mugu jugu de furuka anga bom gidew ananga bom a guidage laser balmo we jahanama jigi terroriste ka o bolla ko bu dogoro ma bolo rasra balmo anga missile nunu ti bongi jew parce que ni missile nunu no fila ima a missile nunu be cla ka manœuvre a filé na fila pilote ni missile fila be cla ka missile commander fois ka ta ka seblu so fois ka ta ka seblu so balmo ko lu fa be tesalil masura la ni wakati armée ya be bombarder donc dogo tout fa be ni terroriste kumé a tout be bombarder rabbi am wakati na pertim donne me terroriste sema mo ko akabu la kalima o stratégie kele na kunu tuguni chadion fanaga avion nana ane ministre ga avion kana keleke chauta olu jiginto fana ya ese ko be mugujugu keru olu fana ma balmo anga suko willa o senfa tuguni ka o chasser parce que o budo de o be barga bo kelengelen flafla parce que o baro nu groupe bora o ça c'est la mort assurée o te balo o do dom o budo de ka koinge o ta o do ga so na la o tu do est-ce qu'il y a vraiment dinga o konna la donc o pesse ga repérer o fanela malika force spéciale willa
ananga avion anga suko balma we jahna ma jigi terroriste ka Tchadiens yɛrɛ u sɔnna u ko wallahi ko armée de l'air bɛ Mali bolo u ko anga force spéciale u bloque tout la na mun tɛ mugu kan fɛ Tchad ni Nations Unies ka avion a kun bɛ munumunu na k'a bɛ segin ka taa k'ale tɛ se ka jigin Mali ko k'a ye jigin ko hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile Mali ye terroriste bɛɛ neutraliser u ka avion jiginna u ye kɛlɛkɛcɛw ta u bɛ ka taa n'u ye dɔɔni dɔɔni halisa processus a bɛ ka continuer donc bɛɛ ka i hakili latigɛ an b'o la fɛnɛ u taara bi an ka poste dɔ kan armée ka kan dɔ k'u b'o attaquer ko Jangasago Bayangara mara la balimaw aux environs de 5h30 ninnu wagati u nana k'u bɛ bin kan a b'u kɔnɔ k'an ka mɔgɔw bɛ sunɔgɔ la quoi est-ce que vous voyez an ka mɔgɔw bɛ sunɔgɔ la lumière éteinen don mais u t'a dɔn ko lunette de vision nocturne sufɛla fɛ an ka mɔgɔw u bɛ lumière faga baara bɛ kɛ lunette de vision ye kabiri i bɛna à 10 km lunette in b'a to i bɛ jugu ɲɛti la wa lunette in na loupe de b'a la n'a y'i fixé ka loupe sigi fan o fan kan ni force spéciale y'a gosi balimaw a bɛ yen yɔrɔ ta ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ donc terroriste ninnu u bɛ ka na dɔɔni dɔɔni u bɛ ka na u selen à portée de tir Mali armée ma kuma a b'u kɔnɔ ko an ka cɛw wa hakili la k'u sunɔgɔlen don olu t'a dɔn siɲɛna tɛ yen tuguni ordre ni instruction dira est-ce qu'il y'a faamu a tɔgɔ dali tɛ yen tuguni ordre ni instruction dira su tile permanence de b'an ka kan ninnu kɔnɔna la su ni tile donc mɔgɔ tɛ sunɔgɔ i b'a ye sufɛ équipew bɛ yen tilefɛ équipew bɛ yen donc an ka lumière ninnu fagalen walima o suralen à portée de tir caman kunkolo buruna yen yɔrɔ la dɛ u y'a da don ko dudu balimaw terroriste ma temps sɔrɔ ka replier Mali armée ye perte énorme de dugu ko su baden de bɔra yen yɔrɔ la an balimaw terroriste u ka nin attaque a janjo a ma jiw la nin kɛra kun Jangasago Mali armée jiginn'u kan an ka avion tilala ka wuli tuguni ka gɔlɛ wuli kan an ka force spéciale rentrera dans la danse balimaw u ye ninnu bɔrɔntɔ ye ko kabako so min bɔra ala kelen de b'a da dɔn o kɛra kun Jangasago donc l'armée malienne est sur plusieurs fronts en train de défendre nos positions bɛɛ k'i hakili sigi kɛlɛ tɛ se ka armée kɛɲɛ ni kɛlɛ armée kɛɲɛ duguma a tɛ se ka kɛɲɛ sanfɛla la avion minnu b'an bolo ni mɔgɔ tɛ fila ye force spéciale minnu b'an bolo ni mɔgɔ tɛ fila ye an ka garde gendarmerie de police nationale balimaw bɛɛ de déterminelen don bi kɛlɛ kɔnɔna la k'an ka jugu ninnu an ka u ka ko ban an ka u ka daga k'a ta ka bɔ an la ani an ye formation dɔ fana mɛn Kidal ko kunu mugu kan ba dɔ bɔra Kidal o mugu kan ba in balimaw MINUSMA de bɛ k'a ka minɛnw détruire an si t'a dɔn minɛn qualité minnu don u ko k'u tɛ minɛn ninnu di Mali armée ma k'u b'a détruire parce que u kun ka kan k'a di terroristes de ma o tɛna se ka kɛ min na ils seront obligés sisan k'a détruire pour que olu gundo kɔrɔ kana dɔn parce que Mali armée tatɔ la don Kidal olu yɛrɛ y'a fɔ armée sigilen tɛ tuguni olu ko k'olu bɛ se ka barikata ka kɔndo kɔnfɔlen ni Kidal ka kan ka d'a ma n'o ye le 15 novembre o kɔnɔna la armée fana tɛ sigi dɛ armée fana bɛ wuli ka jɔw la donc a tɛna bara an na i y'a mɛn an janfara o y'a mɛn an sigilen de don donc u ni tiɲɛ kojugu tɛ se ka bɔ n'u ka minɛnw ye Tchadiens de filɛ ka taa minɛn détruire u y'u ka minɛn bɛɛ détruire mais Tchad bɛ ka nin janfa min kɛ parce que hali n'i y'a ye Tessalit gɛlɛya bɛ ka kɛ Tchadiens kɔnɔ jɛlen tɛ u ŋaniya jɛlen tɛ n'u kun kɔnɔ jɛlen don k'u ŋaniya jɛ k'a taara Mali armée ma an kun tɛ nin gɛlɛyaba bɛ sɔrɔ Tessalit o ka kan di Tchadiens ka cɛ min bɛ a tɛ cɛ ba kelen bɔ ne t'a dɔn o bɛ se ka gɛlɛya cogo jumɛn minɛn particulier jumɛn bɛ se ka k'u bolo ye avion t'u bolo est-ce que y'a faamu drone t'u bolo ye donc i b'a ye k'a fɔ u bɛ ka ko la retarder ils voulaient dans leur intention ka terroriste ma mɔgɔw armée mais Mali bɔlen don kalama Mali ka drone bɛ surveillance la n'u y'a kɛ dɔrɔn an b'a photo ta k'a jira diɲɛ mɔgɔ la ka tila ka détruire donc maintenant ils sont acculés u dabali bannen don parce que bi force min bɛ en présence hali ni Tchadiens farala bi an ka kulonkɛ bɛɛ b'o Tchadiens ka fara terroriste ma mɔgɔw kan wallahi u tɛ se armée malienne na ka Faransi fana fara u kan bi u ka dispositif barika n'u se armée malienne na fɛn min b'an bolo minɛn tɛ quoi duguci minɛnw de b'an bolo le Mali peut mener la guerre contre 10 pays bi an bɛ waati min na a moyen a b'an bolo donc u y'u ka mugujugu détruire Kidal a mankanba bɔra mais Mali kɛlen don ka disposition ta Kidal et déjà bi Kidal a pankuru jigin kɛnɛw o bɛɛ contrôle bɛ Mali armée bolo donc terroriste ɲɛmɔgɔ bɛɛ n'a ka famille bɔlen don terroriste u ka famille yɛrɛ diminenba don u kɔrɔ o den caman sara caman kɛra lujuratɔ ye
Kidal kare kɔnɔna la bɔnɔnkɔnɔna bɛɛ kɛlen bɛ kaburudon de parce que Kidal tɛ duguba ye donc suw bɛ ka don cogo min na banabagatɔw bɛ ka na ten fura banna fura manquelen don dɔgɔtɔrɔsow la parce que banabagatɔ min bɛ fura min bɛ o stock ka ca banabagatɔw ma donc a tɛ se ka banabagatɔw bɛɛ labɔ donc balimaw a y'aw hakili sigi a y'aw jigi sigi a ye da Mali armée la a ka to Mali armée kɔ la victoire elle est à nous victoire et gloire fama an balimamuso Fatumata Ɲani Batuli fo a bɛ ka baara min kɛ déplacéw dɛmɛli la kɔrɔnfɛkɛlɛw la a bɛ ka baara min kɛ fɔsew bɔli la a bɛ ka baara min kɛ halisa a ka opération bɛ ka continuer ka ekɔlidenw ka se tɛ minnu ye ka sakiw d'u ma ka finiw d'u ma ani musaka ni pour que ekɔli ta bɛ se ka jiw la donc vraiment an b'a fo la ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikata ani Seydou Kane k'ale de ye 50 millions di armée ma an b'a fo ka barikada salamu alaikum